أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Mbade wambe awfo malikono ani malikoka ninye anduntoy anga emission kono no esiko ni donko ale walanda dikene seko ni dongo mimbi poli anga nyenemaya akorolew kana se akoroma yiru olu nafa turabu nafa anga ala togo olu nafa kungo kono dabaw olu nafa nya fombi segaka Allah Ta'ala ma fɛn foyi dilan k'a bila dugukolo ka gansan nafa b'a bɛɛ la n'i ka recherche n'i ka ɲinini ma se min nafa sɔrɔli ma kuma dɔ a bɛ k'e kɔnɔ k'o ye fɛn fu ye k'a sɔrɔ fu yɛrɛ tɛ Ala ka dali la a tɛ yen fu tɛ yen o la an y'a kanu ka kuma dantan fɛn dɔ kan bi a bɛ fɔ min ma ko nɔnzi ni tubabuw b'a fɔ a ma ko kameleon. Nɔnzi ye fɛn nafamaba de ye Ala ka da fɛn barikamaba de ye nɔnzi ye o de la nɔnzi ti perese a tɛ giringiri mais nɔnzi balolen don kuma dɔ a balotogo nɛɛmalen bɛ ka tɛmɛ kungo kɔnɔ dantanfɛn caman kan ni couleur min ka d'a yɛrɛ ye don min a b'o ta ni couleur min ka d'a ye k'o bila don min a b'o bila n baden ni ko nɔnzi ye nafolo ɲininaw mɔgɔ min b'a fɛ ka kɛ nafolo tigi yɛrɛ yɛrɛ ye i bɛ ɲinini sira kan nɔnzi y'aw ka fɛn de ye munna ni nɔnzi parti fila bɛ yen n'i y'o ta a ɲɛfɛ sen fila ye a kini tɛgɛ bɛ yen a numan tɛgɛ bɛ yen ni fila bɛɛ ye nafolo ɲininaw olu ka fɛn ye n'u y'a dɔn wala u n'a dɔnbaga bɛnna i bɛna mun kɛ ne ye nɔnzi numan tɛgɛ de sɔrɔ wala i y'a kini tɛgɛ de sɔrɔ turabu so dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Adama ale ye kelen fila o de ye turabu Adama ye i bɛna Adama ci nɔnzi numan tɛgɛ de kan sawa wala kini tɛgɛ de kan sawa n'i y'a ci i bɛ sifuru 3 don a kɔnɔ a 3 bɛ ka kɛ 7 ye miliyɔn 70 miliyɔn 77 a ti tɛmɛ o kɔni kan miliyɔn 70 miliyɔn 77 i b'o sifuru sɛbɛn Adama kɔnɔ nɔnzi numankuru tɛgɛ kɔnɔ
wala n'i y'a baara kɛ a kini tɛgɛ de la i b'a sɛbɛ ten o kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka diɲɛ yɛrɛ sifuru don ka fara kan o b'a sɔrɔ i ye suruku kansi ɲini nɛgɛfin dɔɔni mangoro ladɔn dɔɔni miliyan folo dɔɔni n baden nin bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau sanfɛ parce que mun na dɔnni yɛrɛ ye gindo de ye sira de bɛ yira e la sisan sira de bɛ yira i la i sigilen a ka di ye ka fɛn dɔ ɲɛ sɔrɔ mais e t'a sɔrɔ sira dɔn mais ni sira yirali la o bɛ taama sira o b'o nɔgɔya i bolo o tuma na n'i sigi k'i bolo fila da i sen kan minnu y'a ɲɛɲini i b'olu ye dɛ mɔgɔninfin t'i sago sɔrɔ diɲɛ na f'i ka sɛgɛn de f'i ka ɲani e bɛ fɛ ka kɛ miliyardɛri ye e bɛ fɛ ka kɛ miliyɔn kɛmɛ caman tigi ye e sigin bɛ k'i bolo fila da i sen kan an taara bitigi la an nana so an taara bitigi la an nana so n ko bitigi yɛrɛ ye sababu de ye sinon e bɛ bitigi min kɔnɔ k'a feere mɔgɔ dɔ de y'o ɲɛ yir'i la o ye fɛn bɛɛ kɛ ni cɛsiri don o y'o kɛ ni fɛn o fɛn don o y'o bɛɛ dɔ kɛ mais e nana miliyari sɔrɔ o bitigi kɔnɔ o ma hali miliyɔn sɔrɔ o kɔnɔ sababu dɔ de bɔra e ye min n'ale tun bɛ k'o ɲini n'a m'o sɔrɔ ko in bɛɛ bi ten o tuma n'i ye nin baara i b'a kɛ baara seli de ye k'a don i bolo la n'i y'a don i numankuru la parce que fɛn o fɛn n'i ko mɔgɔw ma a y'a kɛ i b'a kɛcogo bɛɛ de fɔ ne tɛ foyi fɔ aw ye min bɛ taa n'aw ye tiɲɛni sira fɛ min ɲɛli siraw de yira adamadenw na ka kanda sira yira u la n'i y'a kɛ baara seli ye n'i y'a don i numankuru tɛgɛ la a bɛ tɛgɛ min kɔni na i bɛ minɛli de kɛ n'o ye nafolo la mais n'i bɛ bɔli kɛ k'a di a tɛ tɛgɛ min i b'a bɔ n'o de ye i ye gindo ye ni e sigira e ko foyi tɛ tiɲɛ ye nin tɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ i ye sifuru min kɔni don a kɔnɔ i t'i safi i b'o sɔrɔ kɛ o de ye ka kuma lasurunya i bolo i ye min don a kɔnɔ i t'i sa i b'o sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ o kuma fitinin min fɔra ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma ala ka an farafinw yɛrɛ dama kɛ ka ɲɔgɔn kanu ala k'an sɔn ɲɔgɔn ye ala k'an sɔn an ka dɔnniw fana ye an ka jɛ k'an fanga kɛ kelen ye ka se k'u valoriser k'u valeur yira mais min mana fɔ nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ se ka kɛ n'o cayara yɔrɔ o yɔrɔ dɔnni fanga bi ba yen dɛ bɛɛ kan ka sɔn ko fɛn dɔ bɛ fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye mun na telefɔni yɛrɛ dɔrɔn kan ka mɔgɔ lasɔn dɔɔni ye manajalan de faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'i y'a fara i tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ mana ani papiye ninnu kɔ mais e bɛ kumakan bila dɔ ma fo jamana wɛrɛ o b'o lamɛn ka tila k'a bila e ma a bɛ kuma e bɛ wari ci maa wɛrɛ ma fo jamana wɛrɛ o fana bɛ se k'a ci e ma fo jamana wɛrɛ i tɛna dɔn k'a fɔ ko dɔnni ye baara kɛ mais a tigiw ma nin ɲɛ sɔrɔ tile kelen dɛ hakiliw de farala ɲɔgɔn kan n'i ye nin kɛ tan nin bɛ kɛ tan n'i ye nin kɛ tan nin bɛ kɛ tan wa hali an ka farafinya dɔnniw fana bɛ ten de n'i ye nin kɛ tan nin bɛ kɛ tan n'i ye nin fara nin kan o bɛ yɛlɛma o bɛ kɛ nin ye mais ni e y'i kun bɔ n'a ye
minnu kan ka k'e dɛmɛ défaut min b'a la k'o réglé i bolo n'olu yɛrɛ i ye bere ta k'i kunbɛn i bɛ segin i kɔ dɛ o problème de b'an kan an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an ka fɛnw don ba la mɔgɔ b'i laban i yɛrɛ la diɲɛ bɛ ka taa bolo min kan wallahi n bɛ segin a kan diɲɛ jamana bɛɛ bɛna laban a yɛrɛ de la o tuma kɛ i yɛrɛ fɛ k'i sugu fɛ i sugu valeur yira hali ni bɛ sa de haza wa salam ala ka sig'o la